sama mone bi million jorona ko no hamina ko do wodela sama mone ma fe faraka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanumbawo ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali may bande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fo te ver rasulla nini bebala ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Et Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais amlo ko tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasegi herala dumunun kay berebereli kay nam moko be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do nye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o bara o labe undamne na kaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaun bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la
dumuni laki ka sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout n'aw bi fɛ k'aw sendo an ka nin jeu na a ka nɔgɔn aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka téléphone na ni dɔrɔmɛ 120 dɔrɔn ye aw garizigɛ bɛ se ka fara ci wa aw ka sɔrɔta dɔgɔmani o ye sefa wari 20 de e ma dɔn o ka di aw kana communiquer walasa ka 20 caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike 20 a ka nɔgɔn jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kori aw ka téléphone na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina.
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw ye an bɛna tali kɛ olu la ka ɲɛfɔli kɛ aw ye bi ta in fala ye an bɛna taa sangaw fɛ yen san i b'a dɔn ko ye ekɔli karamɔgɔw n'olu ye kerecɛn ekɔli karamɔgɔw ye olu ye baarabila de kɛ tile saba baarabila olu y'o daminɛ n'an bɔra sangaw fɛ yen an bɛ taa Dakar an ka Mali denmisɛnnin minnu bɛ yen olu fana taara don lajɛ la n'o ye farafinna ka lajɛ ye Bamakɔ kɔnɔna na yan baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Salam Assurance ale ni mairie du district kɛlen don k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka Bamakɔ bɔlɔn dɔw bɛ yen n'o ye rond-point ye carré kun dɔw k'o labɛn min filɛ nin ye place de cinquantenaire kɛrɛfɛ n'o ye rond-point belebeleba ye k'u bɛna o labɛn n'i bɛ taa fana Kuluba a bɛ fɔ rond-point min ma sa ko grotte de chemin o kɛrɛfɛla fana o rond-point min bɛ yen k'u bɛna o fana larawulili baaraw kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan hali bi an ka kibaruyaw la polisi kɔnɔna na bi janaja kan ka sigi yen fala ye n'o bɔra la Gawokaw fɛ yen dɛmɛ u bɛ ka ta ka don nin waati na maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin waati laban ninnu na ka kɛ ni sanjiko gɛlɛya ye an y'a ye fana k'a fɔ an ka cakɛda minnu bɛ yen ni olu bɛ maa dɛmɛ baaraw kɛ n'o ye INPS ye CMSS ani Kanam olu bɛ Lomekaw fɛ yen u ka jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma CIPRES o baaraw bɛ sen na Sikasokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu sera ka u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ san 2024 kɔnɔna na donbolo kɛra olu ye polisi min tun bɛ yen n'o ye commissaire ye ale kɔni ale tɔgɔ bɛ o la o maaw la o baaraw kɛra sibiri tɛmɛnen Cicara ale kɔnɔna na ayiwa fala ye i ka pɔn ko maa wɛrɛ y'i fili ka jigin dɛ o ko ten dɛ kojugu kɛlɛbaaw Isaka n'a ka maaw ko Zeyin min y'a fili ka jigin ale ma jigin ji la dɛ e ko ale ma taa jigin fara kan a kunkolo kɔni a kunkoloso dayɛlɛla a yera fana k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ joginna maa minnu kɔni ye a ye n'u ye maaw la bɔ a kalama ni finitigilakaw nana kuma tɛ Sotiba polisiso mɔgɔw u y'a yira k'a fɔ ko a na kɛ komi maa min bɔra sanfɛ ka cun de a bɔra sanfɛ de ka cun sanfɛ cunni kɔni o kɔlɔlɔ o bonyana ka kosɛbɛ a na kɛ sa ɲɛɲini bɛ ka kɛ a ko la min ye o ko ye fana an'aw lajɛ Gawokaw fɛ yen fana siraba minnu bɛ yen sa ni olu kɔni larawulili baaraw bɛ sen na olu fana ko bɛ sen na fala ye ayiwa ko an fana yɛlɛla canal kan dɛ teleso min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Tropique TV ale bɛ canal Mali Vision ni maa min b'a fɛ ka a ta sa o la o ye 255 ye min ye Canal Plus ye o ye 245 ye nka anw ka kunnafoni minnu filɛ nin n'an b'o kɛ sɔgɔma olu b'o o latɛmɛ ye seli fana waati n'o ye 14 heures ye donc n'i ye Tropique TV in ta sa seli fana waati nin kibaruya minnu filɛ nin ye i b'o sɔrɔ Seri Jara n'a tun bɛ renouveau la fɔlɔ ale de ye nin télévision so in sigi komi n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini arajo b'a bolo a ye téléso sɔrɔ téléso in fana yɛlɛla bɔlɔ canal sanfɛ ani Mali Vision a ko an ka sɔgɔmadafɛ baro n'o y'an ka kunnafoni kɛnɛ ye ko o ka d'a ye
k'a b'o fara a ka programme kan ko a k'o ta kosɛbɛ koyi o de bɛ diya anw yɛrɛ fana ye nin y'an don k'an ye sɔgɔma in na sɔɔni sisan e ni ne an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala mɔgɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Falai an bɛ segi ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na ani armée don Falai Mali an bɔra yɔrɔ jan Mali an bɔra janfan caman na Mali an bɛ se k'an kunkɔrɔta bi ka taama Mali an bɛ se ka waso n'an ka wolomasiri tabaw ye Mali an bɛ se k'a fɔ bi ko armée b'an bolo min bɛ se ka an wasa k'an sewa k'an tɛmɛ maa caman na Falai armée baara min bɛ ka k'a kɔnɔ bi ni yɛrɛ ye maaw ɲininka ko furancɛla fanga ka baara kelen jumɛn ɲɛna bɛɛ b'a bolo si yɔrɔ min ma ni sɔsɔli t'o la an ni ɲɔgɔn cɛ bi o ye armée Falai maaninfin baara si tɛ ko ala ko jabaru masa jalaki yɔrɔ t'a ale de la n'ale ye min kɛ don min i b'o minɛ armée n'a ka se armée n'a ka minɛnw armée n'a ka wulikajɔ armée n'a ka cɛsiri ko kɛra cogo o cogo dɔw b'a fɔ ko halisa anw ma nɔ ye a ko la Falai o misali surun ye mun ye n'i bɔra Segu ka Marakala pɔn tigɛ k'a daminɛ Pointala ka taa fo Nampala k'a daminɛ Bananbala n'a y'i diya i b'a daminɛ kabini Narala ka na Bananba ka na gosi fo Sunpi k'a ta o fana fɛ ka na fo Segu Falai nin yɔrɔ mun bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw u caya fara u dɔgɔya kan u ka se bɛ maaw ka hali bi dusukasi fɛ kuma dɔw la an ka dugulamaa dɔw b'an wele ko yalama olu ye Mali ye wa ko yalama armée minɛn min bɛ ka fɔ k'o b'a bolo k'o ye tiɲɛ ye wa olu ka ɲɔ bi jeni u ka malo bi jeni u yɛrɛ bɛ fa su ani tile olu bɛ degun na k'olu b'a fɛ k'a dɔn ko ni armée n'o y'a sɔrɔ olu bɛ u fɛ Falai maaninfin ka jate n'i ye civil ye ani armée baarakɛ cogo a tɛ se ka kɛ kelen ye n y'a f'i ɲɛna yan don dɔ la n ko waati min na kiralikɛlɛ bi kɛ bɛɛ lajɛlen tun ye fɛɛrɛ dɔ fɔ Asiminkuw ma a y'aw mada a ko bɛna na se aw bɛna na a ye a bɛ kɛ cogo min Falai kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye kɛlɛ ye taabolo ye anw tɛ sɔrɔdasiw ka gun kan kuma tɛ u kɛlen don ka labɛn mun sabati k'o bɛɛ dɔn nka anw ɲɛ bɛ min na an ka dugudenw an ka sigida maaw Kulukɔrɔ mara Segu mara San mara Dɔngɔnɔduguw kɔnɔna na min ye Kokiri ye k'a daminɛ Tɛnɛnkula ka taa Yuwarula Aka Sunpi Masina Sayi nin bɛɛ lajɛlen duguw kɔnɔna na bi terrorisiw de kɛlen don ka jatigɛ don maaw kan hali u tɛ se ka taa foro la ka t'u ka malo kan walima ka t'u ka sumanw kan Falai dugu o dugu bɛ nin kɔnɔna na k'a daminɛ Marakala pɔn na ka taa fo se Nampala ni Lere k'a daminɛ Nara ka taa se Bananba m'a fɔ dugu minnu bɛ gitɔrɔn dawolow la dɛ n'o tɛ dugu o dugu bɛ yen Falai bɛɛ lajɛlen bɛ ja ka sara n'i m'a sara Ala kama i b'a sara fanga kama bɔrɔ mugan o bɔrɔ mugan i bɛ bɔrɔ kelen da gende la i ka malo gosi yɔrɔ min u yɛrɛ b'a f'i ɲɛna kana maa ci kana maa ɲini a da ye anw yɛrɛ bɛna ta Falai maaw bɛ fɛ armée k'a yɛrɛ yira de an bɛ wele bila baro kɛlɛtigi ma yan kɛlɛ bolo a k'a lajɛ nin yɔrɔ maa ninnu bɛ degun de kɔnɔna na faso ka d'u ye u ye faso kɔnɔ u bɛ ka faso ɲɛna filɛ
fala ye dugu bɛ dugu la bi pour que olu ka wuli armée yɛrɛ b'a dɔn ko a baara ma nɔgɔ a misali Farabugu fala ye Farabugu wulili tɛ batarakɛla ye dɛ foroba fila ni kungo belebele fila de kɛlen don ka Farabili lamini a bɛɛ lajɛlen ye terroriste ni bamanciwale kɛbaaw ye maa ti Farabugu kɔnɔ bi k'i bɛ se ka bɔ kilomɛtiri 1 o de ka ca wa dugu den bɛɛ ye marifa ta ni sɔrɔdasiw yɛrɛ tɛ maa tɛ se ka don yen k'i bɛ taa balo di maa ma Segu gouverneur mun fatura Ala ka hinɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya sibiri tɛmɛnen dɔrɔn ani Dogofiri maire bɛ ka kuma Farabugu balo bɛ se ka taa cogo min a ko n bɛ taa Bamakɔ n bɛ taa cila Bamakɔ ni n segira an b'a kuma ɲɛnabɔ a bɛ se ka kɛ cogo min fala ye o ko filɛ nin ye Ala y'ale miniji dɔgɔya bi mun bɛ kɛnɛ kan Banambakaw ko a ma ko nin tile laban ninnu na Masinakaw ko a ma ko nin don laban ninnu na olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ bi na sɔrɔdasi minnu bɛna munumunu munna u bɛ tunun u la dɛ n'u nana olu bɛ lafiya u bɛ nisɔndiya nka u tɛ mɛn kun jumɛn na munna u tɛ to olu kɔrɔ u bɛ fɛ k'a dɔn fana fala ye munna sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɛ Masina n'u bɛ Jabali n'u sigilen don marabolow caman kɔnɔna na ni wele bilar'u ma munna u t'i ye n'u degun bɛ olu kan munna bi olu bɛ kibaruya di sɔrɔdasiw ma nka ni bɛnbaliwale kɛbaaw nana olu kama olu tɛ se ka lafiya sɔrɔ Masina ni Sayi ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliwale kɛbaaw u kɛlen don ka degun ta ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma kosɛbɛ Segu yɛrɛ marabolo yɛrɛ fanba Segu nima yɔrɔ yɛrɛ ni Segu yɛrɛ bɛ fɔ kun min yɛrɛ kama n'o ye an ka office du Niger ye fala ye dugu ka dɔgɔ ye bi mun lafiyalen bɛ ka baara kɛ Kayo commune na Kolongokaw fɛ sibiri tɛmɛnen dugudenw ka an ma u ye cɛ dɔ kɔni u ye ale kɔni fa k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye maa minnu y'a kɛ o tun bɛ moto de kan wa u nana ka tila ka kangari da Banambakaw fɛ Kulukoro mara la maa kelen fana fara ye n'o ye jagokɛla ye ka kun Banamba ale dugu kɔnɔna na min ye Lerekaw fɛ yen maire Danga ale fana kun minɛna a ma mɛn min ye Dabikaw fɛ yen Lere ni Ɲafunkɛ ni ɲɔgɔn cɛ a yera sa k'a fɔ ko yen bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Amara fala ye min ye pɔ min bɛ yen bamanciwale kɛbaaw taara o wuli Kɛnparana armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ gosili min dara u ka Kɛnparana o maaw tun wulikajɔ tun bɛ ka min kɛ o tun ye k'i kunda san kɔnɔna kan ka taa bamanciwale n'i ye jaga min bɛ ka t'o ta de dugudenw ko an ma k'olu bɛ wolomasiri tabaw fo sabula olu yɛrɛ bɛ nini min na bi u bɛ ka se ka fɛn minnu kɛ bi Ala ni olu ka maa kelen kelen minnu bɛ yen n'u bɛ wulikajɔ la fala ye u bɛ ka se k'olu dɛmɛ ko nɔn tɛ bi bamanciwale kɛbaaw ni nijugawale kɛbaaw moto taxi katakatani wotoroni fali yɛrɛ kelen ni Ala y'i ci ka gɛrɛ a fɛn o fɛn na i ta fila ani cɛ tigɛ maa tɛ se ka taa malo kan maa tɛ se ka taa kɔnɔ gɛn maa tɛ se ka bɔ ka fiɲɛ sɔrɔ wa min ye sɔrɔdasiw ye n'olu nana ni maa ninnu taara walima n'u ye dɔ fa u la u bɛ tila tuguni ka na olu de dugudenw kama tuguni fala n ye yɔrɔ mun f'i ye a jate minɛ dɛ région 5 ɲɔgɔnna de don i bɛ Segu ta i bɛ San ta ka Moti ta ka Douentza ta ka Baɲangara far'o kan nin yɔrɔ ninnu de kɔnɔna na bi u kɛlen don ka lamaga kɛ yen Adama Jabate min ye studio Tamani mɔgɔw y'a ɲininka u ko Adama anw ɲɛ b'a la e b'a fɔ kuma o kuma ko l'armée monte en puissance ko kuma na k'e ka armée monte en puissance in bɛ ka taa mini Adama ko kɛlɛ min filɛ senna nin ye dugudenw yɛrɛ ferekete yɛlɛmalen don a ko la fala ye mun y'a gɛlɛya dugu kelen kɔnɔna na ni maa 5 bɛ kuma na 2 bɛ kibaruya di terroriste ma armée bɛ na k'a bɛ na baara kɛ yan'a ka wuli ka se jan bɛ da armée ɲɛ sabula armée yɛrɛ ka maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ fana bɛ yen u bɛ kibaruya di maa ninnu ma fala ye ka Masawule to Moti maa tun bɛ munumunu armée ka kan kɛrɛfɛ a ko k'a bɛɛ minɛ a fatɔ fara a kɛnɛbaatɔ kan parce que munna olu de b'a fɔ ko a bɛ ka kɛ tan nin wulila yan fɛ nin kɛra fatɔ taara minɛ ɲamanton na k'a sɔrɔ a bɛ ka terroriste ka kibaruya di Moti o sera sa Masina n'a mɔgɔw
yɔrɔ minnu na ni dɔngɔnɔ dugu la n'u ko ko sɛgɛn bɛ u la u yɛrɛ ka tiɲɛ ni jɛlenya ta ka baara kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma sabula nin fana ye degun ye degun bɛ baara in kɔnɔna na caman ko pankuru ka wuli pankuru wulili baaraw olu bɛna sigi sen kan nka Adama Jabate ko min ye nin ko in ye ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la ko l'armée monte en puissance ko maa kana siga o yɛrɛ la yɛrɛ ko maa ka fɔ ni da jukɔrɔla kuma yɛrɛ ye yɛrɛ ko puissance k'a bɛna se fan bɛɛ lajɛlen na don nataw la ko baara de bɛ sen na jamana de ka bon fɛɛrɛ minnu sigilen don ale bolo don nataw la fala ye maaw bɛna u ye nka an bɛ min fɔ wolomasiri tabaw ye an bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye an bɛ min fɔ maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ jamana ninnu kɔnɔna na an bɛ minnu fɔ marifa bɛ minnu bolo ye a y'aw jɛya ɲɔgɔn ye fala n'a y'a tilen ɲɔgɔn ye k'aw kuntilennaw kɛ kelen ye aw ti fan fila la a ko caman bɛ nɔgɔya dɛ nka k'a fɔ yan fɛ ka taa tugu yan fɛ hali armée yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'a ka fɛ aw b'o janfa na aw bɛ maaw tɛmɛtɔ ye ni taji ye aw ko k'aw ka hakɛ aw bɛ dɔw ye k'olu sogoroma don dɔw na aw bɛ accord la aw bɛ bɛnkanw n'aw fɛ kuma dɔ aw ye donso ye fasodenw fan fɛ waati dɔ la aw ye terroriste ye a y'a aw tilen a y'a jɛya ɲɔgɔn ye ɲɔsusuyɔrɔ la fala ye ni mɔgɔtigiw ko k'u ti ɲɔgɔn kamakɔrɔla ye ɲɔ ti jɛ dɛ donc armée y'i cɛsiri cogo o cogo armée ye baara kɛ cogo o cogo armée ye wulikajɔ kɛ cogo o cogo ni dugudenw ma kɛ dugudenw ye minnu bɛ fɛ ka u yɛrɛ bɔ nin ko ninnu kɔnɔ ni dugudenw ma kɛ dugudenw ye minnu bɛ kibaruya ɲuman di ni dugudenw ma lakana sɔrɔ ni dugudenw ma basigi sɔrɔ n'u ma danaya sinsin u ka ɲɛmaaw la a ka gɛlɛn an ka bɔ nin ko in kɔnɔ k'a daminɛ Segu fala ye ka taa se fo yɔrɔ min ka di i ye i y'a dugu o dugu ta dɔw ni terrorisiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o fana ti baara nɔgɔya dɛ donc sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di baro kɛlɛtigi ma k'a jara sangaranga an b'a fɛ sa tile nataw ni don nataw la an k'a mɛn ko dɔ bɔra an ka maaw ka degun na u fana k'a dɔn k'a fɔ ko jaja armée tun bɛ labɛn na a bɛ wuli ka jɔ la n'o tɛ an b'u fo dɛ an tɛ sɛgɛn u foli la n'i y'a ye an b'an kun kɔrɔta k'a y'an kan ka taama bi armée don dɛ Sadio n'a ka maaw repos éternel u k'o sigi sisan sa Segu Masina San Dɔngɔnɔdugu Douanza ani Moti kɔnɔna na yaasa lafiya bɛ se ka na cogo min n'o tɛ dugu dɔw taali yɛrɛ kataba naani don bi dɛ maa min wulilen don k'i sigiyɔrɔ bila n'i y'olu jate bi baara tɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na sɔrɔ tɛ yɔrɔ minnu na fala ye a ka ca kojugu armée a k'a lajɛ sabula anw ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye Segu de ye duguw tugulen don ɲɔgɔn na sɔrɔw tugulen don ɲɔgɔn na taa ni ka Segu donnen don ɲɔgɔn bolo nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di baro kɛlɛtigi ma. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. n'an bɔra koronigi la n'o y'an ka kado ye an bɛna kibaruyaw kɔnɔna na sankaw fɛ yen kerecɛn kalanso minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛye ye baarabila daminɛna ye kunungo ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnyɛrɛye kerecɛn ekɔli kɔnɔna na San Joseph bolofara kɔnɔna na fala ye k'olu ye tile saba baarabila daminɛ kunungo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko in ɲɛmaaya la n'u y'u ka lafasajɛkulu ye baarakɛlaw u bɛ jɛkulu min na o ye Sentec ye u y'a yira k'u ye baara jɔ kun min na
sabula u ka kalo kelen sara n'o ye novembre ye o ma da u tɛgɛ hali bi wa wari ma da u tɛgɛ a waati o ye tiɲɛ ye bagabagalu min ye ka taa se lagosiliw ma fɛnw bɛ ta ka ɲɛsin u ma directeur école ninnu directeurw fɛ min bɛ k'u ga u kamana na u ko ko waati min na lafasatɔnw ka jɛkulu kan ka baara kɛ a ka hakɛw kɔnɔna na ko u ɲɛ bɛ min na ko nin t'u nisɔndiya dɛ wa min ye san église catholique maaw ye baarakɛlaw ye ko ni nin ko ninnu ma nafa ɲɛ ko fɛɛrɛ wɛrɛw b'u bolo ko yaasa u ka hakɛw bɛ se ka da u tɛgɛ kan cogo min na n'an bɔra an bɛ segin ka na Bamako an y'a yira u la sa k'a fɔ ko kununko min ye place du cinquantenaire la carrefour min bɛ yen n'o ye rond-point belebeleba in ye ko ale bɛna na dilan a bɛna na dilan cogo di Sam Assurance maaw olu ni Bamako délégation spéciale u bolo don ɲɔgɔn bolo Magangile n'ale Sam Assurance président ye ale ye min fɔ Amara ninnu Keyita ka micro la an ka jɛ k'o lamɛn. N bɛ kuma daminɛ ka foli kɛ n balimakɛ n'o ye président Tarawele a bɛ baara min na a baara ma nɔgɔn an b'a dɔn ko problème ka ca wa moyen bɛrɛ t'u bolo kuma bɛɛ ka problème bɛɛ ɲɛnabɔ ne ye a ka baara kɛcogo jateminɛ an y'an miiri k'a fɔ ko an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn don pour que k'u encourager parce que ale yɛrɛ ye dɔ kɛ ka ban donc an wulila Salam tɔgɔ la Salam Assurance Mali o tɔgɔ de la ne wulila ka kuma a fɛ ka jateminɛ an yɛrɛ ka bureau bɛ yan kɛrɛfɛla la n'an bɛ tɛmɛ yan nɔ don o don sɔgɔma ne ye jateminɛ kɛ an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn don délégation ma u bilala baara la u bɛ ka taa ni sɛbɛn anw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye k'u dɛmɛ k'u encourager u ka se ka wa baara in continuer hakili falen na an nana bɛn ni rond-point ma o yɛrɛ tun bɛ anw yɛrɛ arranger parce que o bɛ ne yɛrɛ tɛmɛ sira ye don o don a rond-point filanan yira n na an ko c'est très bien an b'a dɛmɛ an jɔyɔrɔ ye min ye an bɛ se k'o kɛ o yɔrɔ la k'a dilan ka monument kɛ ka aménager ka giri kɛ k'a lakori pour que mɔgɔw kana tiɲɛ ka tila ka entretien fɛnɛ assurer ji bɛ yan nɔ et puis en même temps bɛ monument ɲɛnamani dɔ ka camancɛ la quoi pour que baara ka se ka ɲa donc n bɛ segin ka foli kɛ a ma o kɔnɔna la a bɛ baara min na ala ka dɛmɛ a ka baara la an kɔni anw ye assurance baarakɛla de jamana y'an bɛɛ ta ye capitale y'an bɛɛ ta ye n'an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ o fitini ninnu ne yɛrɛ hakili la n'an y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka kɛ résultat ɲɛnɛma ye donc an b'a fɔ a ka bila quoi merci. Ko in nana cogo min na Bamako bi na délégation spéciale président n'o ye Bala Traoré ye ale ye ɲɛfɔli kɛ u ni Sam Assurance maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min kununko baaraw ɲɛbila baaraw olu kɛnɛ kan. Bi aw b'a dɔn délégation spéciale baara min dira an ka ministre fɛ ministre de l'administration territoriale o ye ka Bamako fura k'a jɛ ka Bamako dilan k'a cɛ ɲa donc baara b'o yɔrɔ filanan in de la ka Bamako ɲa Bamako ɲali an y'a jateminɛ k'a fɔ rond-point mana dilan ka ɲa n'aw mana na bɔ yan ani dugudenw yɛrɛ bɛ minnu min na n'u y'o ye o de b'a jira ko dugu ɲara o baara kɔnɔna la an balima maliyɛn dɔ de wulila a yɛrɛ ma ka s'an ma ka jira k'a fɔ a y'an ka baara ye a diyara ye a bɛ fɛ k'an dɛmɛ a bɛ fɛ k'a jeniyɔrɔ fiɲɛ a ko la monsieur Makangile ale de ye assurance Salam directeur ye an ko a ma n'i b'an dɛmɛ ayiwa carrefour dɔ b'an bolo n'i sera k'o dilan k'o ɲɛ an ye o bɛ diya an ye an ye yan fɔ a ye ani rond-point min bɛ chemin de grotte yɔrɔ la a ko a sɔnna o de baara filɛ nin ye baara bɛ daminɛ bi a tɛna mɛn baara bɛ ban a b'i ka kan ka dilan ka ɲa n'a kɛra duguden bɛɛ b'a ye capitale mɔgɔ bɛɛ b'a ye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw tɔw ye o ye k'a fɔ Magangile monsieur Magangile ye hakili ɲuman min sɔrɔ tan k'a fɔ délégation spéciale b'a ka baara la ka responsabilité don mais ale a bɛ se k'a dɛmɛ a bɛ fɛ k'a dɛmɛ mɔgɔ caman k'o ɲɔgɔn lajɛ k'o sira kelen ta n'o kɛra monument ka ca cogo min monument ye 52 ye rond-point ka ca ni bɛɛ y'i jiyɔrɔ k'a la a ka ca ala fɛ Bamako bɛ yɛlɛma an bɛɛ de kunko ye capitale ko ye an bɛɛ de haminanko don a ɲalen ka di an bɛɛ o de don ala sababu unité ayiwa n'an bɔra Bamako an bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nin waati in na fana Gawo fana sira caman bɛ yen olu larawulili baaraw bɛ sen na sanji o kɔlɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ min ye sira minnu bɛ Gawo kɔnɔna na sa Gawokaw yɛrɛ wulilen don k'u jɔ yaasa u bɛ se ka olu dilan cogo min na min ye dugudenw ye ani dugudentɔnw kɔni farala ɲɔgɔn kan siraba min bɛ bɔ sa u ka pɔn na n'o ye Wabariya ye ka jigin dugu kɔnɔ o bɛ se ka dilan cogo min na bagan tɛmɛ sira min fana bɛ yen
k'i min bɛ n'o ye commune bɛ n'o ye Soni Albert ye o dugudenw fana olu fana wulila k'u jɔ yaasa ji ale bɛ ka woyoli min kɛ nin waati in na ka woyo siraw bila ka taa siraba kan u bɛ se ka fɛɛrɛ mun tigɛ o la k'o kɛ Gao yɛrɛ ni Soni Albert ni Burem ni ɲɔgɔn cɛ bi i b'a dɔn k'a fɔ ko ji ale ye tiɲɛni kɛ u ka yɔrɔ min fana bɛ yen n'o ye Baguncɛkaw ye n'o yɛrɛ bɛ pont yɛrɛ kɛrɛfɛla la olu ni Gurakaw olu bɛɛ lajɛlen fana ye o waleya ɲɔgɔnnaw de boloda yaasa cogo min na ji kɛlen don ka sira bilali min kɛ u bɛ se cogo min na ka ji kunbɛn nka a ka d'u ye bi jamana ɲɛmaaw olu ka se ka wuli ka fara o kan Falaye Bamakɔ yan tugutugu bari daminɛna e ma tile 2 in ye de gidɔrɔn wo bɛ ka geren dɛ k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka taa Cour suprême sira fɛ u bɛ k'o dingɛw bɛɛ datugu u ye tile 2 de kɛ rond-point in yɛrɛ kan yan fɔlɔ Tour d'Afrique rond-point in kan ye kunu ni kunasini ko sufɛ u y'o bɛɛ kɛ o dingɛw datuguli la anw ka so sira in u bɛ k'o fana wo misɛnninw bɛɛ lajɛlen datugu nka anw ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ la a ko kɛrɛfɛ dɛ u k'u jija a fɛ a ka dilan ka ɲɛ sinon tugutugu bari wo ninnu dɔw bɛ u ka bon dɛ nka an bɛ Madina fo samiya banna a kun ye layidu ta k'a bɛna yɔrɔ ninnu na a k'a teliya yaasa ko ninnu bɛ se ka ɲɛ cogo min na Falaye n'an bɔra Bamakɔ an bɛ segin ka taa an sɔngokaw fɛ yen an sɔngo min ye guwa 100 ɲɔgɔnna ye minnu bɛ bi ni degun bɛ olu kan balo di dɔ o kɛra olu ye sibiri tɛmɛnen groupe min bɛ sa n'o kɔni wuli ka jɔ k'i jɔ nin waati in na yaasa ka se ka ninnu dɛmɛ sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko dɛmɛ min bɛ n'u y'o sɔrɔ o ye malo ye ale ni ɲɔ ni nɔnɔ safinɛ ka taa se sukaro ma u y'olu kɔni di u ma sa yaasa cogo min na u bɛ se ka kɛ min ye sefa wari fana ko o fana ma d'u ma wa 6,400 o dira Gawo ma sa yaasa cogo min na u bɛ se ka baara kɛ ni o ye pam maaw u fɛ sabula n'i ye dumuni di maa ma n'i ma tobilan fara a kan a ka gɛlɛ kosɛbɛ ko nin kɛ kun ye sa ka kɔngɔ k'o kɛlɛ an ka baarakɛ boloda minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ kɛ jamanadenw kɛrɛfɛ kosɛbɛ n'o ye INPS ye CMSS ani Kanamu ni waati in na sa olu ka jɛkuluba min bɛ n'a fɔ ma ko Sipresi o lajɛ 37nan o bɛ ka kɛ Lomekaw fɛ yen min ye Sipresi kɔni ye sa jamana 17 Falaye o de bɛ a kɔnɔna na Togo Faba la sa no o ye Togo Faba kɔnɔna na u kɛlen don ka taga lajɛ in ale kɔni sigi ye sa ka se ka baara kɛ yaasa cogo min na sa Lomekaw fɛ yen u bɛ se cogo min na ka tile 2 baara kɛ maaw kan ka falen mun kan ka du ka baaraw la baara belebeleba mun kan ka sigi sen kan bɛn ni kelenya ɲini na baarakɛlaw ni maa minnu taara n'o sɛgɛnnafiɲɛbɔw la Sipresi sa an bɛ se k'a fɔ a ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ maa min bolo nin waati in na o ye a yira baara daminɛ na sa k'a fɔ ko min ye baara kan ka kɛ cogo min na o bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min Mali tɔgɔla sa maa min bɛ o ye ministre ka conseil technique ye ale bɛ nin ko in kɛnɛ kan ye n'o ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ min ye INPS o directeur protection sociale directeur ani solidarité o bɛ yen directeur général mun bɛ yen sa n'o ye CMSS ye ale ni ANAM ka taa fara INPS kan ni Kanamu olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in kɛnɛ kan ye Mali ale tɔgɔ la u y'a yira sa k'a fɔ ko jamana 17 min bɛ Sipresi la u kan ka kumalasigi kɛ taabolo 13 de kan taabolo 13 in bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sa laɲini minnu kun kɛra minisiriw fɛ waati tɛmɛnenw na directeur k'a lajɛ u bɛ se ka kɛ don ba la cogo min na segin bɛ se ka kɛ o ko kan cogo min Falaye nin waati in na an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen sa panafricains olu ka festival min bɛ sigi sa o sa ni denmisɛnninw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ farafinna fan bɛɛ o ta ko 9nan o bɛ sen na Mali délégation min taara yen sa o ɲɛmaaya dilen don maa min ma nin waati in na o ye Binta ye n'o ye Binta Jalo ye Binta Jalo kɛnɛ kan ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baara taabolo ko o ka ɲi kosɛbɛ u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan sa yaasa Mali yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ ka ɲɛ cogo min jɛkulu min taara ni u ye o ko ɲɛmaaya bɛ ale yɛrɛ bolo kɛnɛ ka ye kabini ko daminɛna u ye jɛrɛw caman kɛ kunungo sɔgɔma sa u taara bɔ Mali lasigiden ye Binta an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale ka ɲɛfɔli k'an ye u ka baaraw kɛcogo la wɔlɔfɔw olu fɛ yen. Cɛman n'a musoman bɛɛ fo Mali den bɛ jamana o jamana kɔnɔ an b'a bɛɛ fo an bɛ AES jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ fo AES représentelen don diɲɛ fan o fan fɛ Afrique fan o fan fɛ an b'a bɛɛ fo bi sɔgɔmada na an bɛ Dakar ne tɔgɔ Binta Jalo faso ɲɛta baara présidente de ni
an bɛ Dakar bi sɔgɔmada in na ne bɛ ka foli de ni jija ko de ɲɛsin maliyɛndenw AES bɛɛ ma. Vraiment an nana an b'an ka initiateurs fo n'o ye les 3 présidents des 3 pays an b'u bɛɛ fo an kunna wololenba de bɛ Dakar jamana kɔnɔ bi parce que u ye fɛn min initié hakilina ɲuman min ta k'a di anw ma vraiment a ye kunna wolo d'an ma an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an kunna wololen don bɛɛ de impressionné don an ka visibilité n'an ka fɛnw na k'a dɔn ko an ka ɲɛmɔgɔw ye baara ɲɛnama de kɛ anw ye n'o ye problème sécuritaire ye ka fara ɲɔgɔn kan fana k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye nin jamana 3 ye bon an kunna wololen don bɛɛ de bɛ ka anw lajɛ an nana jamana camanba de bɛ yan nɔ Dakar jamana kɔnɔ bi mais bɛɛ de bɛ ka AES jamana mɔgɔw lajɛ an bɛnnen don cogo min na an kɛlen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ko ko kɛra kɛnɛ kan anw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nin yɔrɔ la an yɛrɛ ka panélistes tun bɛ yen nɔ jamana AES kan an ye thème dɔ ta u y'o di pour l'AES panélistes 3 tun b'a la n'o ye Burkina, Niger ani Mali bon Mali yɛrɛ ta o tun ye Gabriel Tienu ye Burkina fana ta o tun ye Bachir Gondo Niger ta o tun ye Jabuka voilà bon an tun b'o kɛnɛ de kan ani an taara an ka ambassadeur fana fo bon ne kɔni b'a fɔ maliyɛn den AES jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ye fɛn min dira an ma n'o ye fɛn ɲɛnama ye n'o ye AES ye aw kɛra anw de tile la an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa an ka faamaw ɲɛmɔgɔw de y'a ɲini k'a d'an ma wa an ka daw la an ka tugu kɔ wa baara in bɛ anw de bolo dɛ olu y'aw ta kɛ ka ban l'état c'est une continuité mais a tɔ ka taa ɲɛfɛ u bɛ dépend bɛɛ ka jija n'an ka cɛsiri la vraiment an y'a ye an tun kan ka na yan wa an nali fana an wasara ne b'o de fɔ maliyɛn den bɛɛ ye AES jamana den bɛɛ ye vraiment ni événement fɛn fɛn bɛ yen an bɛ se ka taa an ka AES promotion kɛ événement kɛnɛ kan jamana wɛrɛ kan a kɛra Europe a kɛra Asie a kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka taa an ka AES drapeau ta k'a yira mɔgɔw la ko nous on est là on est prêt wa an t'a abandonné mɔgɔ si de ye voilà vive l'AES vive l'Afrique vive le monde ne Binta Diallo de n bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ la kasi n b'i fo ka journaliste bɛɛ fo AES journaliste bɛɛ n b'a bɛɛ fo i tɔgɔ la vraiment aw ni ce aw ka jija la aw ni ce aw ka cɛsiri la n bɛ AES jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ fo a n'an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ n bɛ kuma bila nin yɔrɔ la aw salamu alaikum. Ayiwa Falaye nin ye Binta Diallo mankan ye ka bɔ wɔlɔfɔw fɛ yen n y'a f'i ɲɛna cogo min na sa jɛrɛ in tako 9nan de ye nin ye Mali ale bɛ kɛnɛ kan ye ani AES jamanaw min ye kumatigi ye sa jamanaw tɔgɔ la o kɛra Mali ka Binta Diallo de ye an b'a fɔ sa ko baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ bi wɔlɔfɔw fɛ bi tɛ décembre kalo tile 10 ye wa k'a bɛɛ lajɛlen a ko bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ bi ni Ala sɔnna a ma kalansen k'o sigi sen ka kulukorokaw fɛ yen yaasa min ye bange kɔlɔsi baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na musolakaw ale ni denmisɛnninlakaw fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu kɛ sa yaasa dɛmɛbaajɛkulu bɛ se cogo min na dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na min ye Bamakɔ kɔnɔna na ka taa se Kulukoro ma baara in kɛ kun ye sa tile 10 kɔnɔna na maaw bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ min ye bange kɔlɔsi ye ale bɛ se ka kɛ cogo di muso 50 ka bɔ Kulukoro ni Bamakɔ kɔnɔna na olu de sen bɛ jɛrɛ in na min bɛ ka kɛ bi min ye Royaume-Uni ale ka laɲini kɔnɔna na BDMSA ale ka san o san lajɛ min bɛ kɛ Falaye o ta ko 86nan o kɛra sibiri tɛmɛnen n'a bɛ fɔ ma ko conseil d'administration u y'a yira sa ko min ye musaka dontaw ni bɔtaw ye ni sɔrɔw ye k'olu bɛɛ lajɛlen jidilen don ni Ala sɔnna ma BDMSA bolofara mun kan ka sigi a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la don nataw la o kan ka taa kɛ Benenkaw fɛ yen Cotonou ale ni Niger faaba yɛrɛ kɔnɔna na Niamey yaasa maliyɛn minnu bɛ olu dugu la sa ani jamana wɛrɛ maaw n'olu b'a fɛ ka baara kɛ ni BDM ye olu ka se ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔ jɛkulu in y'a yira fana k'a fɔ ko a ka baara tɛna d'aw ma koyi UEMOA jamana minnu bɛ bi ni olu caman bɛ ka wuli ka jɔ kɛ Mali nɔfɛ nin kalo 9 laban in na sa k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen sinsin san nataw la sa yaasa Mali ni an ka BDM bolofara tɛ yɔrɔ minnu na olu ka se ka sigi sen kan Falaye an y'a fɔ an ɲɛna kunnafoniw daminɛ na ko min ye Jani ka kunnafoniw ye u bɛna taga canal sanfɛ ani Mali Vision jamana min bɛ maa mun kɛra o sababu ye sa o ye Tropique TV ye n'o ye Seri Jara ale ka télévision so kura ye Tropique TV ale yɛlɛla canal sanfɛ n'i b'a fɛ k'a ta sa o ye 245 n'i ye 245 ta
o ye kanali sanfɛla ye Tropique TV bɛ sɔrɔ yen Mali Vision ka sa 255 u ko sa ko yaasa ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma sinsin an n'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini u ka ko daminɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo ko min ye an ka jɛmukan ye min bɛ kɛ sɔgɔma o sɔgɔma n'o y'an ka kunnafoni kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye o na tɛmɛ Lazara selifana waati Tropique Télé ale sanfɛ Canal ale ni Mali Vision kan n'o bɛ maa minnu bolo donc maaw bɛ se ka o fana fara u ka bolodaw ka safala ye an ka kibaruyaw olu bɛ se ka sɔrɔ Canal ale fana sanfɛ halisa kunnafonidiko ta nasira la Burkina radio so ale ye san 65 sɔrɔ san 65 in a waati a sɔrɔla waati min o kɔni kun ye octobre kalo tile 25 ye fala i b'a dɔn ka fɔ o y'a sɔrɔ ji kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen kunnako gɛlɛya ji jiginna san ɲɛnajɛ in kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Mali télévision ɲɛmaaba min ye Burkina ta ye ka taa fara Niger ta kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen fana fɛɛrɛ ni dabali minɛ sigi sen kan sa AES yɛrɛ ka se ka tɔgɔla radio kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ kibaruyaw bɛ se ka di cogo min bolodi ɲɔgɔnmaw tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛnw tɛmɛnen kɔfɛ sa o bɛ se ka lawaleya cogo min na an ka jamanaw kɔnɔ kalo 3 min ye Mali ye ale kun ye TV5 ye o dulon an fɛ yan bi TV5 ye baara daminɛ ko kura Mali kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ye k'a fɔ ko TV5 Afrique Monde a segira ka na an ka jamana kɔnɔ min ye baara minnu kalifalen don a la sa a bɛ se ka olu kɛ fala ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen Côte d'Ivoirekaw fɛ yen olu ka kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o ye faso yɛrɛ ka gafe n'a fɔ ma ko Fraternité Matin fala ye a fana ye san 60 sɔrɔ koyi o kɛra ɲɛnajɛba ye ɲɛnajɛ min senfɛ sa u ye kunnafonidilaw o kun y'an wele nka fala ye invitation kun bi yan dɛ invitation kun bi yan an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo donc a 60 ans a ɲɛnajɛ o kɛra an b'a fɔ sa n ko Ala ka san 61 Ala k'o nɔgɔya Fraternité Matin ye n'an segira ka na Bamako ko cɛ dɔ su yera suta dunu dɛ min ye babili pɔn sabanan na ye Sotibakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 8 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati maaw taara sɔrɔ sa suta dunukaw fɛ yen Sufi Adama ka yɔrɔ misiri fanfɛla la kamalen dɔ kɔni su dalen kun don ye kunkolo cilen don min ye bolo ni senw ye olu karilen don min ye polisilakaw ye olu welela ka na nɔgɔni fɛ maa in bugunatigɛ ma se ka dɔn a la fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ ni maa ye maa min bɔra sanfɛ ka na cun de ko sabula n'i ye kunkolo ni sen ni bolo kɛcogo lajɛ k'a bɛ n'a fɔ maa min ye juru du i yɛrɛ kan na juru ma se k'a minɛ ka ɲɛ wa mun de don pɔn fa min fana a ye waleya in kɛ ye ji o jiginnen don o taara sɔrɔ a bɛ farakuru ni fɛnw de cɛla ye finitigilakaw n'o ye Sotiba polisiso ye olu welela ka na kɛnɛ kan k'u kana na a lajɛ dɔgɔtɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ su jateminɛli kɛ n'o ye médecin légiste ye o fana welela ka na kɛnɛ kan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na sa ka se k'a dɔn sababu min y'a to kamalen a fatura nka dɔgɔtɔrɔw nɔgɔni fɛ olu ko olu kɔni ɲɛ bɛ mun na senkari ni bolokari ni kunkoloci o kɔni tɛ se k'a to tancogo la olu k'a dɔn nka u bɛ min kɔni jateminɛ a kɔni bɔra sanfɛ de ka na cun fɛn dɔ kan nɛgɛ kanɲɛ 10 waati min ye nin waati in na ye u ko fana ko u tɛna se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a dɔn k'a fɔ ko maa min kɔni kɛra sata ye walima a nana cogo min nka olu ye jateminɛ min kɛ su ka fɔlɔ o de ye nin ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn nin ko kɛra cogo min bamananden kojugu kɛlɛba Isaka Kulubali fasiri a kɛra ale fɛ halisa Sikasokaw fɛ yen ko janjo su ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu y'u jeniyɔrɔ fi Sikaso kɔnɔna na san 2024 Festivacances 2024 ko o jɔnjɔnw olu dira sibiri tɛmɛnen Sikaso farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ min bɛ yen k'a fɔ sifinso min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Cicara ko maa caman nana kabini nɛgɛ kanɲɛ 20 waati maa minnu bɛ yen n'olu kɛra janjo bɛ se ka fɔ olu ɲɛna Sikasokaw fɛ yen olu ka su kɛnɛ kun don kɛnɛ in ka sa a yɛrɛ k'a fɔ ko maa mafalen caman nana Sikasokaw yɛrɛ kɔni caman nana maa minnu bɛ yen sa ni donbolo kɛra olu ye sa ni ye Sikaso polisi ɲɛmaakɔrɔ n'o ye commissaire ye divisionnaire Yaya Kulubali ye ale bɛ a la ale yɛrɛ de kɛra ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmada ye san kɔnɔna na n'o ye san 2024 ye ale kɛrɛfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko maa caman wɛrɛw bɛ yen minnu sera ka baara kɛ nka Yaya ko k'a to Sikaso sigi la a ye kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin bamanciya wale kɛbaw ma min ye bandu minnu bɛ jamana kɔnɔna na ale ni bingalikɛla juguw ko a ye jija o yɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ nin waati in na Kulubalikɛ u y'a bɔ Sikaso polisi kunna ka taa n'a ye Segukaw fɛ yen a bɛ baara min na ye k'a ka jija k'o fana k'a taabolo Segukaw fɛ yen basigi ni lafiya min n'a sera k'o kɛ olu fɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo di maa 24 wɛrɛ ka fara Yaya kan min ye Sikaso maire dangan fɔlɔ ni substitut procureur fana ka substitut ani seko ni dɔnko ni ɲɔgɔlɔnbɔlaw caman fala ye denmisɛnninlakaw ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye donbolo sɔrɔ janjo kɛnɛ kan ko wa k'a kɛra sababu ye
Sikasokaw k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ k'u cɛsiri k'u jija Sikaso ale ka sanayɛlɛ sɔrɔli la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira aw ma Falaye Keyita fɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga